Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo an balma abonné cɛ fara muso kan mbaw fo kaw ni su ala ka dugu ɲuman kɛ inshallah. Aw balimancɛ dɔw kɔrɔkɛ dɔw facɛ dɔw dencɛ dɔw ka kalanden dɔw yɛrɛ ka kalanfa n'o ye ne maître Badara Bajini di Ali di sabari kan inshallah sɔgɔmada na su na nan bɛ ni ala tɔgɔba kelen ye ni kono jɛnsɛn ala yɛrɛ kama a kira kama n b'a d'aw ma n'o ye maliki yomi dina ka nafolo sira ye a nafolo yɛrɛ sira o de ye ten a kana siga ni tɔgɔ n'i y'a baara komi y'a fɔ an ɲɛna cogo min na wallahi n'i ye 10 dépenser tile kɔnɔ 20 bɛ don ni 20 de dépenser tile kɔnɔ 40 bɛ don n ma deli ka sɔn ka tasirifu ɲɛnaman d'aw ma YouTube sanfɛ mais n'ala sɔnna bi n bɛna kadoba kelen k'a ye min da aw ma bi ala kama a kira kama n'i ye 20 dépenser i bɛ 40 sɔrɔ o tile kelen kɔnɔ i ye min dépenser o ɲɔgɔn 2 de bɛ don o tile kelen kɔnɔ a baara yɛrɛ man gɛlɛn inshallah a baara bɛ kɛ cogo jumɛn yanni n bɛ don dɔ la yanni n bɛ don a baara cogo ɲɛfɔli la k'a ɲɛfɔ aw ye n b'a ɲini aw fɛ fɔlɔ aw ka abonné an ka chaîne kan tiɲɛ don a t'a to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka to ka yɛlɛ ka ala tɔgɔw ta ka jigin o fana tɛ sɛbɛko ye han aw yɛrɛ k'a lajɛ a ye abonné n'aw abonné n'a kana ɲina a bɛ notification like o bɛ baraji s'aw ma parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yɛlɛ ka ala tɔgɔ ta n fɛ yan a kɛra komi ne y'o ka kalanfa dɔ ye n'i kalanfa sago kɛ i b'a barika sɔrɔ dɛ n'i fana m'i kalanfa sago kɛ ayiwa hakilitigi bɛɛ b'a tɔ ɲɛ dɔn o la ne sago tɛ dɔwɛrɛ ye a ye abonné an ka page YouTube sanfɛ a kana ɲina ka notification like a y'a video ni partager walasa an balima minnu t'an ka page ko kalama o fana ka se ka bɔ a kalama ni k'u yɛrɛ nafa n'an ka ala tɔgɔw ye n bɛ tila k'aw lasɔmi kani ka hakili jigin tuguni an kɛlen bɛ ka kalan bulon 2 dayɛlɛ YouTube Facebook WhatsApp sanfɛ ani Telegram sanfɛ kalansow de don groupe tɛ an b'a fɔ ko kalanso sabu lɔnni min bɛ ka partager ye lɔnni min bɛ ka yira ɲɔgɔn na ye ani kalan min bɛ ka k'a sanfɛ karamɔgɔya yɛrɛ bɛ ɲɛdɔn cogo min na n bɛ turabu ci n b'a saraka fɔ cogo jumɛn n b'a a baara kuma fɔ cogo jumɛn turabu cini a kuma bɛ kɛ cogo jumɛn cɛ 30 bɛ baara cogo jumɛn a sarakaw ye mun ye o n'a ɲɔgɔnna caman musalisi gazaliw a bɛ ta cogo jumɛn fo ka taa se musalisi mu ashiri musa mu ishirinaw a bɛɛ bɛ baara cogo min na a bɛɛ de bɛ ka kalan groupe ninnu sanfɛ n'a ye ne hakilina dɔn ka ne ka miiriya dɔn ka ne ŋaniya dɔn wallahi a bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ groupe sanfɛ a bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ kalanbulon kan fɛ mais ko maaw m'o ɲɛdɔn n tɛ jigin aw la maa dɔw ye alakira kɛlɛ alakira ko n'u tun b'ale lɔ u t'ale kɛlɛ ne b'a fɔ komi aw ma ne ŋaniya dɔn aw ma ne ŋaniya faamuya ne tɛ jigin aw la mais ne bɛ ala dari su ani tile walasa aw ka taa yɛlɛ groupe sanfɛ groupe nin groupe infara an ka deuxième de dayɛlɛ o fana peut-être yanni semaine bɛ ban a bɛ fa n b'a ɲini aw fɛ aw ye jija a ye yɛlɛ groupe sanfɛ wallahi an bɛ min d'aw ma ala kama a kira kama yan a t'o sɔrɔ yen dɛ a bɛ min sɔrɔ yen o ka jugu ni nin bɛɛ ye aw yɛrɛ ka kan k'o lɔ hakili b'a dɔn hakili bɛ ko bɛɛ tiɲɛ n'a nkalon dɔn ne bɛ ka fɛn minnu d'aw ma gansan ala n'a kira kama maa joli joli bɛ na ne ka privé kɔnɔ maa joli joli bɛ commentaire kɛ ko ne ye min kɛ wallahi ko ne ye maa caman bɔ nɔgɔ la maa joli joli b'a fɔ ko ye ne ka ala tɔgɔ ta commentaire la ko k'a baara a y'u mako dilan y'a dɔn a ka ca dɛ aw ka ca dɛ o dira aw ma fi sabilillahi wa rasulihi groupe sanfɛ k'alu bɛ tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ sara a bɛ min sɔrɔ o tɛ juguya ni nin ye n y'a ɲini aw fɛ a ye bama ka taa groupe sanfɛ téléchargement ko t'a la n ma nin yɔrɔ nin faamuya karamɔgɔ cɛ tɛna n jaabi o t'a la n'i bɛ groupe sanfɛ ka ban mɔgɔw bɛ o b'i jaabi i ka fɔta i ka ɲinita bɛɛ lajɛlen na ani ala tɔgɔ min yɛrɛ i b'a ɲini i tɛ se k'a sɔrɔ n'i bɛ groupe sanfɛ i b'a demander o bɛ bɔ k'a d'i ma baasi tɛ tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1020 kalo sara ye 460 o warimisɛnnin fana tɛ ta ka kɛ dɔwɛrɛ ye o bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan maître minnu bɛ yen ani professeur minnu bɛ yen olu ka sara de don a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'o ma wari ɲini ko tɛ mais maa min bɛ baara kɛra i ye a ka kan i k'i ŋaniya yira a la a bɛ di olu ma o kosɔn baasi tɛ n'a faamuyana don n b'a fɔ a ɲɛna ko nin ala tɔgɔ nin a baara man gɛlɛn n bɛna bɛɛ de ɲɛfɔ aw ye inshallah mais n b'aw deli a kana ta ka kɛ ka bolo baara ye ka kɛ salibagatɔw ye ka sigi k'i bolo bila i sen kan ka ban bɛɛ ma ka ban ko bɛɛ ma fo k'a tɔ kɛ nin ye ne m'a d'aw ma o kama dɛ inshallah a baara bɛ kɛ cogo jumɛn
i bɛna papier goyama ɲini ka maliki yomi dina sɛbɛn a kan siɲɛ 241 ka kolojan sɛbɛn a kan ka ta hata hatilun i b'o fana sɛbɛn 241 papier kan i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ wari ɲini wari filaburu 2000 filaburu billet n'a y'a sɔrɔ i bɛ Amérique i bɛ $1000 ou bien $2000 ɲini n'a y'a sɔrɔ i bɛ France i bɛ 2000 euros ou bien 1000 euros ɲini i bɛ ka waati min cɛ a kan i b'a y'i ka laɲini don ka waati min cɛ ma i b'a ni wari ni papier min i ye maliki yomi dina 241 ni sɛbɛn a kan ni kolojan ni i bɛ wari nin n'o kori ɲɔgɔn na i bɛ sɔrɔ sisan ka suruku nu a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ suruku nu i b'o ɲini i b'a bila sɛbɛnden ni cɛmancɛ la i b'a kɛ sɛbɛnden k'a siri ka ɲɛ k'a tugu ni suruku tengolo ye i b'a tugu ni suruku tengolo ye i b'a bila i jufa la i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ maliki yomi dina sɛbɛn nasi la 241 ka kolojan fana sɛbɛn ka ta hata hatilun 241 k'o nasi bɔ i bɛ to k'ale mun i bɛna sɔrɔ ka wurudi kɛ su 3 de y'a baara ye i bɛna maliki yomi dina wurudi 50,000 ani 80,000 ani siɲɛ 81 su 3 i bɛ banba adadun bɛɛ bɛ dafa a ma kɛ komi lon bɛɛ su i b'a wurudi 50,000 dɛ i bɛ 50,000 ni 81 bɛɛ ɲini su 3 nin kɔnɔ i bɛ banba a ka dafa ayiwa n'i ye 1000 sɔrɔ i bɛ kolojan ni wurudi siɲɛ 240 n'i ka 1000 sɔrɔ i bɛ kolojan ni wurudi siɲɛ 240 fo i bɛna na se siɲɛ 81 ni yɔrɔ ma n'i ye siɲɛ 81 nin fana fɔ i bɛ kolojan ni wurudi 241 ni tile 3 tɛmɛna ka ban don sisan i ka wurudi bɛ kɛ mun ye tuma min na n'i ye fajiri seli ka ban i bɛ sigi i bɛ maliki yomi dina wurudi 241 i bɛ kolojan ni wurudi 241 wuli i ka bɔ i ka taa i ka ci fɛ wallahi n'i ye 10,000 dépenser i bɛ 20,000 sɔrɔ o lon bɛɛ n'i ye 20,000 dépenser i bɛ 40,000 de sɔrɔ n'i ye 40,000 dépenser sababu o sababu na tile tɛ bɛn fiyewu i bɛ 40,000 ɲɔgɔn 2 de sɔrɔ n ye nin d'aw ma ala kama a kira yɛrɛ jatigɛ kama kuranɛ yɛrɛ bonya kosɔn ala k'aw nafa ni kuranɛ barika ye maa o maa y'a baara kana ɲinɛ a ye dugawu kɛ n yɛrɛ ye inshallah n b'a fɔ aw ni ce aw salamu alaikum